tantanga akanyi ni kalifurna ko muso be se ka karate kalawa bo ko min ye karate kalali muso bara toye muso kana do ola karate la magaw de bara pani de bala ka few ki yere la maga u ko muso kana do ola har ni muso ni be entraînement ke cogoya do la cogoya min ni muso ya beta mana kile yoro la ni saratu be lay be se ke boli bo be se ka kama yoro do la ki fari bo no be se ko ke me min ye karate o ye ce bara de wote muso bara ikana ce la de wala ko parce que ci den ko la na rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mutasabbihina min ar-rijali bin nisa'i wal mutasabbihati min an-nisa'i bi rijal ko ci den ko ci den ye mo danga ce munum be muso bonko nyonya ci den yu danga muso munu fana be ce bonko nyonya ci den yu danga imamu an-nawawi yen nim bonda do riyadi kono ko muso ikana ce la dege kuma cogola ikana ce la dege harakalla mo ga cogola ko ola ni muso ko ibe karte kala ko ibe do ce la dege lela parce que karte la mago de bala ani ewa fanga baraw de bala ko muso ka bara to ye muso kana dola